Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an minnu sigin bɛ k'aw ka nin jɛmukan in kɔnɔ ni o ye kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakali ye. An b'aw fo dantɛ foli min na an minnu bɛ kan an lamɛn radio joliba ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na. Limanaw bi ye tarata ye dɔgɔkun tile filanan don a bɛ bɛn février kalo tile 20 de ma san 2024. Limanaw min ye awa an lamɛnbaa na an filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka jira k'a fɔ ni jɛmukan in a bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma. Awa an bɛ ye nin kɛnɛ in ka gafew k'olu kɔnɔ kuma lakali aw ye nka segin bɛ to ka kɛ jɛmukan in ka tile kɔnɔna la fo ka taa se sufɛlaw ma walasa aw minnu ma sɔgɔmada sɔrɔ a ka se ka jɛmukan in sɔrɔ. Limanaw ni an sigilen o de kɛnɛ ka gafew bɔra limanaw an tɛna ko bila dagirinda la. Gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'essor bi yan jamana ka fasiri don min ye le républicain ale bi yan Nouvel Horizon bi yan le soir de Bamako ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakali aw ye. Limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Jamana ka fasiridi sɛbɛn l'essor kumana limanaw a ka bi daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a ko awa min y'an ka foroba cakɛlaw limanaw n'o ye fonctionnaire ye fonctionnaire minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ école nationale d'administration ENA awa fonctionnaire kuraw foroba baarakɛla kuraw de don. Awa enseignement des collectivités territoriales n'o y'an ka mara cɛman boli baarakɛlaw fana ye. Awa auditeur de justice olu b'a la. Awa ka taa se greffier en chef ma ani awa cohorte 4nan awa ni o ye awa maa minnu fana tun bɛ fɛ ka taa awa ni kalan in kɛ n'o ye service militaire obligatoire ye. Limanaw ko awa a jɛkulu 5nan awa n'o ye 5e cohorte ye limanaw k'olu ye sira minɛ. Awa n'i ye jateminɛ kɛ maa 800 ani maa 50 ɲɔgɔn na awa olu de bɛna taa finitigiya kalan kɛ yan'u ka foroba baara daminɛ n'o ye fonctionnaire baara ye. Awa nin de diyagoyalen bɛ an ka foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan ka se ka taa awa jamana kanu jamana yɛrɛ finitigiya yɛrɛ fana baara ye min ye ani jamana bɛ se ka lafasa i fɛ cogo min na k'i to baara la. Awa ko nin y'o de baara daminɛnen ye. Awa nin ye service national des jeunes n'o ye SNJ ye ale de ka cakɛda ka baara don. Limanaw n'i ye jateminɛ kɛ kunungo yɛrɛ ex SNJ kɔrɔ ale awa cour kɔnɔna la ye a jarala k'a fɔ min ye centre d'instruction Bafo segukaw fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ ko ni maa 800 ni maa 50 ɲɔgɔn na awa olu de bɛna taa min ye finitigiw olu yɔrɔ n'i donna finitigiya la i fana bɛ taa ni kalan sugu de kɛ ka sɔrɔ ka fini ta ka jamana lafasa. Ninnu ta ye ninnu kɔni tɛ finitigiw ye nka awa ninnu diyagoyalen bɛ yan'u ka foroba baara daminɛ yan'u ka taa sigi bureau kɔnɔ u fana bɛ taa awa finitigiya baara kɛ walasa farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen ni o b'a hukumu kɔnɔ jamana lafasali min bɛ yen n'o b'a hukumu kɔnɔ jamanadenya yɛrɛ k'o kalan kɛ limanaw o min fana b'a hukumu kɔnɔna la o ka se ka o baara ka se ka kɛ waati dɔ kɔnɔna la. Minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka koɲɛ kunna Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba awa ale tun bɛ kɛnɛ kan ye directeur général SNJ colonel Cɛmɔgɔ Kamara ani maa welelen caman olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Limanaw ni maa 800 ani maa 50 l'essor ka ɲɛfɔli la awa ko élèves fonctionnaires école nationale d'administration an y'a fɔ ten olu b'a la l'école karamɔgɔw collectivité territoriale auditeur de justice olu b'a la ani greffier en chef ani cohorte 4nan yɔrɔ nin ye cohorte 5nan de ye n'o ye jɛkulu 5nan ye. Jɛkulu 4nan o tɔ fana tun bɛ yen o farala u kan. Limanaw n'i y'a lajɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ teni bilenman na n'o ye sɔrasiw ka lakuru fini ninnu ye
u caman bɛ o de la bɛɛ lajɛlen bɛ limanaw i ka saki b'i bolo i ka so b'i bolo i ka furanna yɛrɛ b'i bolo a n'a ɲɔgɔnna caman o b'a yira k'a fɔ nin kɔni lakuruya yɛrɛ daminɛnen ko limanaw maa minnu fana bɛ ni ala ye olu garijɛgɛ ni ala ye nɔrɔ dɔgɔ ka bɔ olu ka yeli ɲɛma n'o ye non voyants ye k'olu fana bɛ a ko kɛnɛ ka ye limanaw u taali la min ye somaw ye olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ ka ye u bilasirali la n'i y'a lajɛ limanaw a yɔrɔ la miiriw janyana kosɛbɛ sabu k'a fɔ kɛnɛ ka ye ɲɛjiw yɛrɛ bɔra fasiri ka ɲɛfɔli la sabu n'a fɔra k'a fɔ i ka maa ye fonction publique sɔrɔ a bɛna foroba baara daminɛ ko nka nin y'a taatɔ ye min ye sɔrasi kalan na yanni baara ka daminɛ o misigi ye maa caman minɛ caman tun bɛ yen olu yɛrɛ ye ɲɛjiw bɔ a ko kɛnɛ ka ye lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko kalo 6 ɲɔgɔnna u bɛna t'o de kɛ ni sɔrasi kura ninnu walasa u ka se ka jamana yɛrɛ jamana kanu ka se ka don u la jamana kalan ka se ka don u la minisiri n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale ye kɔni kumana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni fonctionnaire kura minnu filɛ nin jamana Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ko nin na kɛ sira ye u ka se ka jamana dɔn nin na kɛ sira ye jamana mago bɛ min na n'o ye kelenya jamanajɔ ka kɛ kelenya kɔnɔ jamana ka se ka jɔ min ye hakilila min bɛ yen n'o bɛ se ka falen min ye nin baarakɛla ninnu olu bɛɛ lajɛlen hakili la u ka se ka baara kɛ ni o ye jamana mago bɛ min na n'o de ye k'a fɔ de n'i nana foroba baara la i tɛna ta de ko wari bɛ cɛ ka d'i ma ten o tɛ dɛ jamana kanu de bɛ ɲini i la fɔlɔ yanni jamana yɛrɛ ka i sarali daminɛ ko baaraw de daminɛ ne filɛ nin walasa min ye kalan ye jamana a bɛna kɛ nin cogoya la ko an ka finitigi ɲɛmaw olu kɔni de bɛna bila nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma Bafokaw fɛ Segu mara la i n'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale y'a laɲini cogo min na k'a fɔ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen minisiri ko Asimi Goita tɔgɔ la ko jamanaden fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen nin kalan bɛ kɛ u kunna n'o ye SNJ ye Service National des Jeunes n'i ye jateminɛ kɛ jamana u bɛna kalo 6 min kɛ a jala k'a fɔ ko u tina sara k'u to kalan in na nka finitigiw ni finitigiw bɛɛ lajɛlen de bɛ damakɛɲɛ yɔrɔ n'i ye finitigiya baara sɔrɔ ka ban n'i taara ni kalan in na sara min n'o kan ka d'i ma o tɛ d'i ma fɔlɔ dɛ i lakurulama de bɛ to don o don saranin bɛ d'i ma k'a fɔ i ka dumuni kɛ walima i maa magoɲɛ fitininw olu de bɛ ta ka d'i ma yanni baara yɛrɛ ka daminɛ jamana kunnafoni de ye nin an ye nin bɔ fasɛgidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko lesɔr aw bonya b'a la. an bɔra ye fasɛgidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les républicains limanaw jɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko synergie d'action pour le Mali ale y'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga in taabolo k'a man ɲi olu ka jate la ko u ka fara ɲɔgɔn kan in républicain kɔnɔna la bi u ko k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ye min ye o ye ka jamana kisi ka bɔ furanjɛla fanga n'o ye transition ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka jamana ta cogo min na sabu k'u ka jate la ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni sera u dan de la u ka laseli dɔ kɔnɔ déclaration dɔ n'u caman y'u bolonɔ bila o la o kɛra février kalo tile 17 san 2024 synergie d'action pour le Mali u cɛla semasi b'a la jigiya kura b'a la Kawural renouveau international regroupement NVPN association Jama Espoir mouvement wuli k'i jɔ Mali ye o bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko k'a bɛ san 3 bɔ u ka jate la ko a bɛ san 3 bɔ sisan Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw nin jɛrɛjɛkulu in ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛsɛlen bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'a gɛlɛya suguyaw ka ca Mali kɔnɔ yan ko u dɛsɛlen bɛ ka Mali bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la ko synergie d'action ko olu nakun ye min ye ka na ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen sisan k'olu de labɛnnen bɛ ka se ka gɛlɛya in ka Mali bɔ a kɔnɔ joona joona yɛrɛ la n'o de ye ka Mali sauver le Mali en danger limanaw n'i y'a lajɛ ko ka sababu kɛ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye k'u y'u dan jira u ye fɛɛrɛ tigɛ ko fɛɛrɛ ninnu si ma se ka sira sɔrɔ u ka déclaration kɔnɔna u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kuma min fɔ u ko u bɛna jamanadenw de ɲini sa olu ka far'u kan u ka se ka jɛ ka nin baara in kɛ n'i y'a lajɛ synergie d'action k'a bɛ san 3 bɔ ko Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ gɛlɛya ninnu siraw ka ca
n'i y'a lajɛ layidu minnu tara furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'o ye fɔlɔ ye o layidu ninnu k'olu ma labato ko ka far'o kan kabi utukalo tile 20 san 2020 ko jamana bɛ lakanabaliya dɔ kɔnɔ o sen tɛ ka fura sen tɛ ka sɔrɔ o la o mana bɔ yen ko yuruguyurugu o fana jamana bɛ o kɔnɔna la yuruguyurugu ni fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la ko n ka maa ye nin ye ka o ladon walima ka jamana yɛrɛ maracogoya ka gɛlɛya don a la i mana ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni dɔ ma fara a kan fɛn ma bɔ a la ko n'i y'a lajɛ synergie ko wulikajɔ min kɛra a waati la jamanadenw wulila ko fo ka Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ n'a la ko gɛn ka bɔ fanga la ko Ibrahim Boubacar Keita gɛnna ka bɔ fanga la nin y'a san 3 ye ko k'a sababu kɛ jamana maracogo kun man ɲi ko Ibrahim Boubacar Keita gɛnna don min na o don ni bi cɛ ni fɛn ma fara gɛlɛyaw kan ko foyi ma bɔ a la ko jamanadenw de bɛ nin lahalaya kɔnɔna la ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛsɛlen bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ani ka jamanadenw bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna la synergie d'action maaw u y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye olu ka jate de ye san 3 kɔnɔ san 3 in na k'a bɛna fɔ fɛn finman dɔ de bi ɲɛma n'o ye tableau noir ye jamanaden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen de bɛ o tableau noir in kɔnɔna la k'a sera sa yɛlɛma de ka boloda n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fanga dɔ gɛnna k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen o fanga taara halisa o gɛlɛya kelen ni fɛn ma fara o kan dɔ ma bɔ o la synergie d'action ko olu bɛ min ɲini sa o ye sira wɛrɛ ka ta jamanadenw ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la k'a ɲini furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fana fɛ k'u y'u dan jira u ka fanga u k'a lajɛ u k'a taabolo yɛlɛma olu kɔni ka jate la fara ɲɔgɔn kan synergie d'action ko u y'u bolonɔ bila sɛbɛn min na nin ye n'o ye déclaration ye u bɛ wele bila jamana cɛ ni muso denmisɛnnin maabɔkɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u ka far'u kan u ka jamana k'a kisi ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ jamana ne ka kuma tɛ républicain de y'a fɔ républicain kelen y'a jira k'a fɔ ko jamana lakana ko bɛ cogo min na bi min ye conseil économique social environnemental et culturel ko ale ɲɛmɔgɔba n'o ye Yakuba Katile u ka ni jamana n k'a fɔ ni cakɛdaba min ni o ye jamana institution dɔ ye ko a ka sigi 5e 5e session ordinaire de la 6e mandature du conseil économique social environnemental et culturel ko a baaraw kuncɛra kunungo ntɛnɛn février kalo tile 19 limanaw laɲiniba minnu kɛra a kɔnɔna la n'o ye recommandation ye olu cɛla Yakuba Katile ko ale ka fɛla ye min ye o ye an ka finitigi minnu bɛ yen n'o ye eaux et forêts maaw ye ko ka olu bɔ minɛn dɔ kɔnɔ k'o bila minɛn wɛrɛ kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw ko k'u militariser yɔrɔ kɔsa in na polisiw ni sapeur pompier maaw olu bɔra u ka polisiya minɛn ni sapeur minɛn kɔnɔ k'u bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ n'o ye sɔrasiya yɛrɛ minɛn ye ko ninnu n'o ye eaux et forêts kɛlɛcɛw fana ye o finitigi ninnu k'olu fana ka bɔ eaux et forêts minɛn kɔnɔ k'u bila finitigiya minɛn kɔnɔ n'o ye militarisation ye limanaw laɲiniba minnu kɛra nin cakɛdaba in ka baaraw kuncɛlen n'o ye recommandation ye nin bɛ a la n'i y'a lajɛ Yakuba Katile ale ka kumaw la ko loi de programmation des investissements dans le secteur agricole n'o de ye an ka jamana sɛnɛko sariya dɔ talen bɛ o la sariya dɔ bɛ yen o kama ko la loi numéro 06 04 51 du 5 septembre 2006 ko sariya in fana ka ta ka lajɛ jamana walasa jamana sɛnɛko ba bɛ se ka don a la cogo min na ko ka waati fana di min ye an ka sɛnɛkɛlaw waati min bɛ yen ni mɛ kalo tile fɔlɔ o ka k'a mɛnenba yɛrɛ ye min ye sumansiw ye sumansi minnu bɛ yen n'o bɛ di an ka sɛnɛkɛlaw ma walasa u ka se ka samiya daminɛ joona laɲini ninnu na min ye Yakuba Katile ye a y'a jira k'a fɔ ko ka min bɛ walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ o ka se ka kɔlɔlɔ kana se ka se sɛnɛkɛlaw ma ko k'a lajɛ ji minnu bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye baji n'a ɲɔgɔnnaw ye o ka se ka baji ninnu minɛ a kana se ka taa walima ji ni san nana ji minnu bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye kɔfolow n'a ɲɔgɔnna caman ye o jiw ka se ka minɛ k'a mara baara ka se ka kɛ ni a ye n'i y'a lajɛ o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'i kanto ko service des eaux et forêts ale fana ka kɛ cakɛda ye finitigiw don o fana ka bila sɔrɔsiya minɛn kɔnɔna la ala laɲiniw dɔw fana ye min ye o ye ko diplôme tigi minnu bɛ yen n'o ye CFPF
awa tabakɔrɔ olu fonctionnaire limana ko ka olu fana awa do baara la n'o ye foroba baara ye k'a lajɛ o sariya minnu fana bɛ yen limana ko fana don ba la n'i y'a lajɛ loi sariya dɔ bɛ yen n'o ye loi portant principes fondamentaux de la création de l'organisation du contrôle ani classification service public limana ko ka o fana bila sen kan k'o sariya in ta ba la ani hali an ka sanuko limana code minier sariya min talen bɛ jamana sanuko la san 2014 waatiw la limana ko k'a lajɛ ka sigi o sanuko in fana kan sabu mali bɛ sanu bɔ nka limana sanu nafa tɛ se anw ma sanu min bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ minnu b'a bɔ olu de ta nafa ye olu de bɛ taa n'a caman ye jamana kɔni ta ye awa bololasɔn ye ko k'a lajɛ o code minier in awa yakuba katile ko ka sigi o ko kan ka se ka jamana ka nafa ka se ka sɔrɔ a ka sanu la limana nin de ye hakilabaw ye min ye conseil économique social environnemental et culturel jamana ka foroba cakɛda dɔ don a ka sigi 5nan laɲiniba minnu bɔra a kɔnɔ ni yakuba katile da don o la awa o de ye nin ye akibu sogodogo ale de ye sɛbɛnni kɛ républicain kɔnɔ bi limana aw bonya b'a la. an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko nouvelle horizon limana a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa halisa CEDEAO ni awa cɛnjɛka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a tosira tɔ k'o ka gan ko n'i y'a lajɛ zena min ye CEDEAO ye a bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'o ye sommet extraordinaire ye o bolodalen bɛ ka bila sibiri natɔ in na limana ko CEDEAO jamana fara ɲɔgɔn jɛkulu min filɛ awa u bɛn'u sinsin Niger ka koɲɛ kan yɔrɔ Niger ni jamana fila faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye Mali ni Burkina ye olu ye bɔra CEDEAO yɛrɛ la ko k'u bɔra CEDEAO la nka a bɛna fɔ ko in halisa CEDEAO kɛlen tɛ k'a dayɔrɔ sɔrɔ a fari la CEDEAO dɔgɔkun 2 kɔfɛ CEDEAO y'a jira k'a fɔ k'a bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin ko in kan n'o ye sommet extraordinaire ye n'i y'a lajɛ yanni o cɛ o kun ye sigi dɔ kɛ conseil de médiation et de sécurité n'u kama CMS awa CEDEAO y'o sigi kɛ walasa o kɛra Abuja yɛrɛ o kɛra alamisa tɛmɛnen n k'a fɔ février kalo tile 8 san 2024 na ko CEDEAO kun y'a ɲini awa min ye jamana 3 in fɛ ko u ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ in nka na kɛ Niger yɛrɛ ma ayiwa CEDEAO yɛrɛ jamana CEDEAO lamɛn o la n'i y'a lajɛ sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye n'o bɛna sigi n'o ye sommet extraordinaire ye a jala k'a fɔ kuma damadɔ bɛ yen o bɛna taa kɛ o fana kɛnɛ kan ye n'i y'a lajɛ jamana ko Niger yɔrɔ gɛrɛntɛ CEDEAO kun kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ bin Niger kan a na kɛ kunnafoni minnu sɔrɔla maa minnu bɛ kunnafoni kalama CEDEAO kɛrɛfɛ olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ sɔn ka gɛrɛntɛ in wuli ka bɔ Niger jamana kan min ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛna taa Nigeria ale faaba la n'o ye Abuja ye jamanaw Mali Niger ani Burkina Faso minnu fana bɛ yen n'u ko k'u tɛ CEDEAO ko la ko in ko CEDEAO ma ko in sɛbɛ yɛrɛ dɔn tɛ sa sabu u y'a dɔn k'a fɔ ko AES min sigira sen kan AES y'a jira k'a fɔ CEDEAO olu tɛ CEDEAO la bilen sabu CEDEAO y'u se u dan na gɛrɛntɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ gɛrɛntɛ ye ni nafa t'a la k'u y'u segi nin jamana ninnu kan ala laban yɛrɛ o ye Niger ta ye yɔrɔ Niger bi na CEDEAO kun kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ min sigi Niger kan jamanaw balo fura foyi kun tɛ don Niger jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ka Niger jamanadenw sɛgɛn kosɛbɛ yɔrɔ jigi min bɛ Niger yɛrɛ la bi o ye jamana 2 min tora kɛrɛfɛ n'o ye Mali ni Burkina ye f'olu yɛrɛ nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ jɛkulu bila sen kan o yɛrɛ bilala sen kan Alliance des États du Sahel o Alliance des États du Sahel yɛrɛ jamanaw ɲɛtaa bɛ o kow la ayiwa ko kuraw bɛ ka boloda don o don o AES ko in na sabu u ka ɲɔgɔnyew bɛ ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ n'i y'a lajɛ wariko kuma bɛ a ko la n'i y'a lajɛ fana jamana 3 in bɛ fɛ yɛrɛ hali ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye n'o ye confédération ye jamanaw nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɛtagaw ye minnu bɛ AES kɔnɔna la nka n'i y'a lajɛ bi jamanaw Mali ni Burkina ani Niger u yɛrɛ tɛ fɛ ka hali CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ mɛn u tulo la bilen ka sababu kɛ CEDEAO ye ko bɛɛ lajɛlen nɛgɛbɔ u la k'u to nin jɛkulu in kɔnɔna la yɔrɔ CEDEAO kun ye waati dɔ la k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛcɛw wuli ko ka taa Niger kɛlɛ fanga minɛna maa min na n'o ye Mohamed Bazoum ye juillet kalo la san 2023 ni Mali ko n'i ye Niger kɛlɛ i n'an kɛlɛ Burkina ko n'i ye Niger kɛlɛ i n'an kɛlɛ jamanaw ka o ko nasa k'o date nka bi ka tila ka gɛrɛntɛ wɛrɛ bi Niger kan nin bɛɛ kun ye bagabali walew ye ka se ka jamana ninnu bɔ u dabolo kan nka jamana ninnu yɛrɛ nana ye sa k'a fɔ n'anw m'an jija an yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ gɛrɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ an ye tɔnden nka tɔn sariyaw ɲini ka na tɔn yɛrɛ ɲini ka na anw dun k'an bɔ an dabolo kan o de la
jamana saba in ko an tɛna fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ anw da la a bɛ n'a fɔ CEDEAO yɛrɛ tɛ o gɛlɛya dɔn jamana o ye lakanabaliya ye o ye fantanya ye o ye basigibaliya ye jamana saba in ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakanabaliya ka se ka kɛlɛ jamana laɲini wɛrɛ nana fara o kan n'o ye sɔrɔkow ni a n'a ɲɔgɔnna caman hali wariko kumaw bɛ a ko la an bɛ waati min na ko sisan limanaw nka a bɛ n'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra CEDEAO y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu b'u sɛbɛ de la n'an m'a lajɛ ka segin kɔ ka kumaɲɔgɔnya ɲini ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ninnu du jɔyɔrɔ ka bon CEDEAO yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ jamana saba in Mali ni Burkina ani Niger u jɔyɔrɔ ka bon CEDEAO kɔnɔ ni ninnu taara ta CEDEAO bɛ ɲini a laban CEDEAO bɛ kɛ jɛkulu ye min yɛrɛ bɛna bin kokura u y'o de ye sa jamanaw ko a bɛ n'a fɔ u ye sigikafɔ min kɛ février kalo tile 8 tɛmɛnen n'o ye conseil de médiation et de sécurité o ma fɛn ye sommet extraordinaire bɛna sigi sibiri natɔ in na ka se ka kuma ko Niger yɛrɛ ɲangi min b'ale kan k'o wuli ka bɔ yen ani ka kuma jamana saba in fɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ la jamanaw dusukun ka kuma la k'a fɔ aw minnu bɛ n'aw ye tɔndenw ye a nafa ka bon a y'a lajɛ a k'aw bolo segin kɔ a ye hakilila min ta k'a bɛ bɔ CEDEAO la a ka segin ka na kumaw ka ta ɲɔgɔn da la baara ka se ka kɛ a ka to tɔndenya la limanaw ko o de kibaruya laban yɛrɛ ye CEDEAO ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nouvelle horizon kelen ka kuma la limanaw ni CEDEAO bɛ o kumaɲɔgɔnya la nanzaraw fana olu fana bɛ ka ɲini bi ka gɛrɛ jamana saba in na kuma fɔra min ye conseil des affaires étrangères min bɛ jamana 27 bɛ yen minnu bɛ union européenne kɔnɔ nanzaraw ka jɛkuluba ɲɛmɔgɔ Joseph Borrell ale min bɛ union européenne ani jamana wɛrɛw cɛ kuma la ale de ye nin kuma fɔ u ye sigikafɔ dɔ kɛ sigikafɔ in limanaw u k'a ma ko conseil des affaires étrangères des 27 pays de l'union européenne limanaw n'i y'a lajɛ union européenne ko k'ale fana bɛ fɛ ka sigikafɔ dɔ de ɲini sigikafɔ min bɛ yen ni jɔli baaraw bɛ se ka kɛ a la Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Joseph Borrell a ka kumaw la a ko n'i y'a lajɛ u tilalen kɔ u ka jɛrɛw la ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kunnafonidilaw ma ko u bɛ fɛ ka taabolo kuraw ta sen na taabolo kura ninnu walasa u ni Sahel jamanaw bɛ se ka sigikafɔ kumaw kɛ walasa jamanaw min ye bɛn ye basigi u bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sabu n'i y'a lajɛ waati laban in na union européenne a yɛrɛ ni Sahel jamana ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ fɛn caman bɛ yen o kun tigɛlen bɛ union européenne y'a ye k'a fɔ sa jamana ninnu ni finitigiw de kɛlen bɛ ka jamana ninnu mara u yɛrɛ ka jate la ko junte jamanaw ko o baara minnu filɛ nin ye jamana ninnu na n'i y'a lajɛ Joseph Borrell ka kuma la Guinée, Tchad, Mauritanie k'u bɛna baara min kɛ ni olu ye o de ye k'a fɔ taa ni ka segin o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani baara minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ ɲɛtaw ye ani dɛmɛ minnu bɛ yen fana n'o bɛ se ka kɛ dɛmɛw ye ka ɲɛsin ni jamana ninnu denw ma jamana minnu bɛ yen n'olu maralen bɛ finitigiw fɛ n'o ye Mali ni Burkina ani Niger ye hali Guinée yɛrɛ b'a la k'u bɛna lajɛ o jamana ninnu ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni o ye nka k'u bɛ tugu CEDEAO kɔ fɔlɔ ni CEDEAO y'a bila danga min na jamanaw u na tugu CEDEAO kɔ sabu ko waati laban in na u kun kɛlen bɛ ka nafolo kasabiba miliyɔn CFA n k'a fɔ dollar wari n k'a fɔ euro wari miliyɔn 70 ɲɔgɔn na o de labɛnnen bɛ jamanaw baara dɔ la u ko min ma ko FEP Niger walasa ka se ka jamana ninnu dɛmɛ yɔrɔ union européenne yɛrɛ dalakan fana ye min ye o ye k'a fɔ ko Mohamed Bazoum fo ale de ka bila n'o tɛ u ni Niger cɛ baara bɛ baara la u tɛ sɔn k'u sen don o la n'i y'a lajɛ nka jamanaw union européenne kɔni bɛ munumunu na Sahel jamanaw fana da fɛ nin waati in na walasa kumaɲɔgɔnyaw ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabu olu fana y'a jira k'a fɔ u tɛna u sen bɔ Sahel sen na pepewu u bɛna lajɛ kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo o cogo jamana ninnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na yɔrɔ Mali la yan nɔ u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ n'o ye ECAP Sahel ye olu yɛrɛ a bɛ san 10 bɔ sisan Joseph Borrell a da donna o fana na a ko o kɛlɛcɛ ninnu olu ka baara jɔlen bɛ fɔlɔ a finitigiw bɛ yen fini tɛ maa min na n'o ye civil ye olu fana bɛ a la limanaw ko kuma bɛna kɛ o fana ka don nataw la yalima olu ka finitigi ninnu olu bɛna to taabolo min kan yan sigikafɔw bɛna kɛ o fana bɛna taa taabolo min kan taabolo kuraw de bɛ ɲini o la ani laɲini kuraw walasa Mali ni union européenne fana bɛ se ka sigi o ko kan cogo min na Saidu Traoré limanaw ale ka fasiri don nouvelle horizon kelen ka kuma la limanaw Mali ka sukaro ko bilama gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya min b'a la
ministre min n'o bɛ an ka usine kow ni jagoko kunna ale ko a ma bolo kurabɔ ka mana kurabɔ ka ɲɛsin Brésil ale jamana ma n'i y'a lajɛ ministre in n'o ye Musa Alassane Diallo ye k'a ye Brésil mafalenba dɔw bisimila ka ministre so in na a n'a ka ministre so in baarakɛla dɔw k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ Mali la sukaro ko la bi yɔrɔ an bɛ k'an kunda sunkalo kan ni sunkalo kɔni sera ka ban fɛn min bɛ yen n'o nafa ka bon ni maaw mago bɛ jɔ a la o ye sukaro ye nka manaw ni sukaro ko in ani Brésil cɛ nin kɔni ye waati jan ko de ye sabu ministre ka kuma la a ko Brésil jamana jateminɛ kɛra k'a fɔ ale ye yɔrɔ ye sukaro dilan kɔni na diɲɛ kɔnɔ bi na Brésil maa t'u bɔ ko fɛɛrɛ min kɔni bɛ se ka sɔrɔ an ka sukaro ko la sabu kɔsa in na ministre ye munumunu sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka jagokɛlaw bila k'u ka taa sukaro ta ka na n'a ye jamana a yɛrɛ jalala k'a fɔ ko sukaro bɛ fan dɔw fɛ nka a ka gɛlɛ yɔrɔ dɔw la a tɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la nin bɛɛ la jamanaw fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛra ministre fɛ Musa Alassane Diallo a na kɛ fɛɛrɛ ninnu de ma se ka ɲɛ sɔrɔ se kɛra min ma sisan o de ye Brésil ale Brésil ka den minnu bɛ yen olu bisimilala an ka jamana kɔnɔna la yan n'i y'a lajɛ Musa Alassane Diallo ani u ka jamana cakɛda dɔw bɛ yen i n'a fɔ Gérard Skerb ale ye Brésil consul Mali la yan ka taa se a cakɛɲɔgɔn dɔw ma a jala k'a fɔ k'olu ni ministre Musa Alassane Diallo sigira fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka sɔrɔ Mali sukaro ko la ko san 3 jamanaw san 3 de bɛna bila nin baara la o y'a cayalenba ye Mali kɔni na sukaro de bɔ ka taa n'a ye n'o tɛ ko maa tɛna sukaro feere an ka jamana ma bilen nin de ye kuma ye jamanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ fasili lakali kuncɛ ni Soir de Bamako ye limanaw Soir de Bamako kumana a ko min ye taji min n'u kama ko gasoil limanaw ko gasoil fɔra k'a fɔ ko o litiri miliyɔn 20 ɲɔgɔnna k'o bɛna bɔ Niger ka na Mali la yan nka limanaw n'o kuma fɔra a bɛ maa hakili jigin kuma kɔrɔ wɛrɛ la sabu ko Russie jamana kun ye layidu dɔ ta Mali ye k'a fɔ ko taji litiri miliyɔn 60 ɲɔgɔnna k'o kun kan ka na an ka jamana kɔnɔ Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko bibi na kɔni kunnafoni caman kɛmɛlen bɛ ka sɛbɛntiya ko bolonɔbila kɛra sɛbɛn dɔ la k'a fɔ ko litiri miliyɔn 20 gasoil la k'o kan ka na Mali kɔnɔ yan walasa ka se ka kuranko gɛlɛya min bɛ yan k'o kunbɛn ni kalo barikama min n'o bɛ k'i kun da an kan n'o ye sunkalo ye nka hali sisan limanaw n'i ye nin kuma in mɛn i man ka nisɔndiya dɛ sabu layidu fɔlɔ min taara k'a fɔ ko Russie jamana kun kan ka litiri miliyɔn 60 ɲɔgɔnna bila ka na litiri miliyɔn 60 kun don nka yanni o cɛ litiri miliyɔn 150 o de kun fɔra a fɔra ko Russie bɛna o bila ka na yɔrɔ nka gɛlɛya dɔw donna o la k'a fɔ ko bateau dɔw bɛ yen olu ma se ka sira sɔrɔ walima ko Russie jamana yɛrɛ ni jamana dɔw bɛ yen olu man di o kɛra sababu ye litiri 150 in ko caman ka bɔ o la fo ka n'o bila litiri miliyɔn 60 ɲɔgɔnna la nka hali sisan limanaw ɲɛ de ma se ka da o litiri miliyɔn 60 in kan n'a fɔra k'a fɔ an b'o kuma la ko Niger bɛna litiri miliyɔn 20 ɲɔgɔnna gasoil la ko k'o bila ka na an ka jamana kɔnɔ nka limanaw yan'o cɛ Russie jamana yɛrɛ yɔrɔ layidu caman taara Russie ni Mali cɛ waati laban in na an yɛrɛ ka ministres caman taara taama la Russie jamana kɔnɔna la u ka cakɛda dɔ bɛ yen n'o k'a ma ko Société Nova Wind ale kun kan ka panneau solaire caman de da Mali kɔnɔ yan min bonya bɛ taa mégawati 200 la ka se ka courant o di n'o ye tile yɛlɛmanen k'a kɛ courant ye dɔ bɛ kɛ Buguni o bɛ fanga ye mégawati 100 ye dɔ bɛ kɛ Sanakɔrɔba o fanga ye mégawati 140 ye limanaw ko dɔ yɛrɛ bɛ bɔ hali Buguni ka taa Sikaso limanaw o fanga mégawati 225 n'o ye kilo waati limanaw o baara ko kan ka ban yanni ni san 2024 décembre kalo tile 31 limanaw nin bɛɛ lajɛlen ye bɛnkanw ye minnu tɛmɛna Mali ni Russie jamana cɛ cakɛda dɔw bɛ yen u k'a ma ko Demetra Demex nin bɛɛ lajɛlen kan ka baaraw kɛ hali engrais ko yɛrɛ o kuma fɔra ministre min b'an ka sɔrɔ ko kunna ko engrais tɔni 120 ɲɔgɔnna o bɛɛ kan ka na nka hali sisan limanaw nin si ma ye ɲɛna fɔlɔ an b'o la ko Niger fana kan ka litiri miliyɔn 20 gasoil la ko k'o bila ka na limanaw n'a kɛra an n'a ye n'a yɛrɛ ma kɛ o fana n'a kuma fɔ cogo tɛ e ko an t'a bila yan limanaw waati sera Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la kuma ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafew mana bɔ k'olu lakale aw ye ladira kɔnɔna la an b'aw fo Ala ka tile hɛrɛ caya
nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 42 99 ani 90.